Camarada, vamos saber. Não. Não tô aí a focar aqui. Não. Dobo gabi ke. Não. Kada be wallahi billahi an wasara. An yamunu yakun. Nam. Wa trefolo le ma ko semaine dimsani be bla ngona bolonta na wuro la sufe musumani be bale do ka sielo do. Nam. Le to kuna. Nam. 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 O semaine tame ko. Nam. Mriwo mzatu ma da bo kele kamari. Nam. Non da mriwo ta dra fudu ba senele. Nam. Dugude no ayi dala la ke fudu do be iter saba iter na na ka nyo da ro be ko ali dugutigi ma ni kongo na da dugu na ka fere dugu no ma dan no na parce que bête c'est que gagner. Nam. Jamana ni orogan sele ole kan. Nam. Ko doanya ki janto ro ro. Nam. Jamana flani nyogote. Nam. Femi be sura ambra. Nam. Ay kana wo nyini kene makana no da ya to anta ke ta doanya ya ere koro woredi. Nam. Ni fengore be do ayo de doanya. Nam. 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 Olu beta me ko kana somaya ni donsoya ni jinatigi ya bla valeur la. Nam. Non da dra fala kinya la mo wati la ko ko fesigi. Nam. Ye kun lo. Nyodo. Ko njumen. Nam. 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 Angata. Atume fo kinya la la. Lo na folo dra kinya la la le. Nam. Atume fo de ma ko ko fesigi. Nam. Ka fo donso ma. Nam. Ko langana ko femi ye silabi no yiribul la sila. Nam. O muso ko tungele ma. Nam. Jinatigi ya tunte lona. Nam. Mais na bori Ibrahim be jora folo fay bi ta ko idi mu ko ma folo ko ki de me ba ko jina na ko fendo ala kanto nyalo. Nam. Nam. Planu ko sobre. Nam. Anam zakan. Nam. 40 bri ko. Nam. Se wa dongli mi la ko tobriyo ni gara ko ko ni mega danda. Nam. Lo ne de gara irire bos. Nam. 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 O kale 40 fe na man consider la. Nam. O ko fe ni la sini na nyongolo. Nam. Man nga ke ari. Nam. Depuis na ye nyongolo manjigi. Nam. Depuis na ye nyongolo lo mi aken la koro. Nam. Amanjigi. Nam. Amambla mo ko kanyi. Nam. Amambla jena ye. Nam. Amambla kafriya ye. Nam. Amambla dlomi ye. Nam. Amambla suya ye. Nam. Amambla fitri wale ye. Nam. Nya toko fo ma toko fo abeke kai. Nam. Neche. Amfe. Nam. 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 Mfa saya wale. Nam. Asimunzi kwa. Nam. Ajimana don kwa. Nam. E pourtant ni to yankuna ka kodlanye. Nam. Yani nga to larabi ka fo komsa ni kelen so wata ale de koko. Nam. Kale kamaren. Nam. Lomino. Nam. Sibika ina le selama musa alabre mande kuma karfaila malik kuma karfaila. Nam. Mais an fana fɛ kɛ tolongɛ dɔ organiser. Nam. Mais sibi kɔni y'i sɔnna i banna i bɛna se sibi i b'a dɔn ko mangoro tiɲɛ de sibi. Neche. Nam. Tellement t'o den na samiya tɛ mangoro den na. Nam. Nam. An na dɔ mais a m'a jɛ fana. Nam. B'a jɛ kuma wura tɛ so ma sɔrɔ n'a mana karakara fɛ n'a Nam. ni lafiya goya kan. Nam. Ale do tale k'a kɛ sɛ la kan na kɛ ba sokɔnɔla la kan na ka kini to yi dɛ. Nam. Ani buri ko a kɔfɛ a fɔ olu na to a fɔla ma ko jakuma wura. Nam. A natɔla a bɛ na karakara de fɛ k'a tigi ye. Nam. Nam. N'a ye nara wɔrɔ. Nam. M'a ye tigi yira i la. Nam. Jinatigi lasi kama. Nam. A bɔlen a ko a kuma 12 fɔ sibi a ma wuli. Nam. Kɛ mɔgɔ 12 kɛnɛya. Nam. O kɔfɛ mɔgɔ i kana ma ne to tɔ dan. Nam. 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 Est-ce que i y'a faamu? Nglobe nako. Donc Nam. Musa ni lasi tɛ yɛrɛ yira de. Nam. Deli ko tɛ. Nam. Lambe dɔ la a la. Nam. Ne fana tugu a kɔ ani bi tɛ. Nam. Kamaraden dan t'a kelen dɛ. Nam. Kamara gunda 12 ne y'a bɛɛ lɔn. Nam. Mais gunda 9 le wolo kɔnɔ. Nam. Gunda 9. Nam. Kamara. Nam. K'a fɔ ko kamara y'o kɔrɔ la. Nam. K'a fɔ ko kamara. Nam. Y'o kɔrɔ la. Nam. Kɛ 12
male bagani namu kiri mansa tɔgɔbɛlɛ namu mansa kira namu damba kira namu fa kɔmɛ namu da mansa turube namu kanu simu namu kanu ɲɔgɔn simu namu lawale simu namu turamaga namu kange jan namu wili nale kana mande ɲini namu kɛ naani nale bajuru fɛ kɛ kɔnɔntɔn nale kurumunya fɛ namu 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 o kamara namu o benbaga le fakira ni namu fakira namu ele kawrangele man ngatra fala mo woni mané ale ne ma ko mo kawrangele namu ele kawrangele namu ele diele namu baytenna imanata namu i diele namu ikuni soro ko fe namu i diele namu inni mané ale te kelekela namu o keleke balia ko ay kawrangele ole yele male ko kamara namu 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 ye fagra ndem folo la namu kamara ni su ay lamnake jina ni sibo ga dakile namu namu Musa ka jina ke peut-être namu abe se ka ke kana se ka ke namu Idrissa sako la turula la ido fola da jina te sibo ga ne jina tiga fola le ko beri namu inya flani meme lasine na mame lasina na fo jina tiga ko nyai lare namu na ga namu jina bla namu ah bleu fere o de o yere ka bi o chen i ba tro o kiri machine namu kamajande namu kamajambugori namu kamajambugori de namu denge ko kononto namu farin sara namu farin brema namu gasale namu tamba namu koro namu samye namu dumbu namu ani mburi namu o itra manene namu sorujan namu kulule namu jisuma namu nira dugure ndende abe dugure ngamfi ne chen namu farin sara namu farin brema namu gasale namu tamba namu wele no ko namu ko kamara flari ha namu ah kamara flari namu nyani masa kara ko namu nyani masa kara ko namu nyani masa kara ko le finari namu namu na yi deli ni foli fe ni kana so namu ni fina yi deli ni foli fe ni kana so ne le na fo Namu. ya filmi Namu. isa ko te mangari namu foli fe de finatari namu foli fe mi finatari wo daro de wala bani ko matiki ko namu ah nonde finadu na horonge kani ala togoli namu abola horonge kani ala togoli namu abi matanoli na fa ala kra be matando tugomina Namu. na bololo finaji dere fola te kiani namu on la simba fi sene anele kan namu namu 2023 abahaji plate nyole diale finala namu ala kra tanoli le diale finala namu foli fe ma dia finala namu jogo ma dia finala namu me mena fina yorom no na ma kurana kan fi atoi namu wala no bayini kamara ko dia yi namu finate kursi bola namu ko ni man so me kursi bo tinya toro namu finate duruke bola namu finate mo go dangala namu anala le ko namu abemake abany malansai Namu. wole no ala kira mamadu jigiya Namu. nyogo me so kelena Namu. o nyogo me so keleno Namu. bawo kira tunde jigila mo ko ani buraki misi mo me ma datar kara fetra kemi wolo to dra ko joni bilal namu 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 atakamato namu ni bilal ye buraki damne Namu. buraki ba dakata na ka dakata da bi nyala ya kinyala jigi namu ni ala ya kunsin jomina Namu. abi kunsin wala Namu. adoni marina gole ale kira mamaga ne akebo maga Namu. kana marina Namu. ababole marina le male re wulu maga namu kuyate kamara bana ne maga mana kanta kama de ko jugu siri namu kula namu jima kama ne samne ko namu woni manden do mine le kamara min fe o taklini namu namu manden do mine le kamara min fe namu fakira min fe namu woni kamara min nale namu mina ala kira mamuru deme Namu. o taklini de namu manden do mine le kamara min fe o dole ni namu ba kamara kele mane kele gwale Namu. ka kele gwa Namu. ka kele gwa Namu. kamara horon dole ko namu ko kele bulo yele male bago ina fo nore kele nyama sa namwa bago Namu. antana si namu jombe bata ke mo ta kulungulo manga tunde jilo Namu. manga na to kuru kunta male ke bakari mo non mai namu kuzai na ilarana Namu. kon faire wulori Namu. ne yere wulori Namu. mbani tele Namu. mbe bata ke na idi namu namu o ya yere wulu ya soro le maraka yari kono Namu. mara yere marakali namu
a tɔgɔ wɛrɛ ila sini n'an na ɲɔgɔn sɔrɔ an b'o fɔ ba jeli bɛra bɛ kuma cɛ la karamɔgɔ ta ila n'o kamara yɛrɛ maraka le ji tɛ yɛlɛmala o ye ni ye kamara sɔmɔnɔw le an kɔnɔ ko yɛrɛ woloya de cɛ ni filime wa ne tɛ kuma dɔ kɔrɔ f'i ye jinɛtigi lasiko dɔ n'o tɛ ni tɔgɔ wɛrɛ tun dɔ bɛ a tun b'a fɔ ko etasisigi lasi soit vivité lasi soit kɔgɔjida lasi mais a daminɛlen jinɛko le ma kari y'a den yari musa kamara den yari o musa kamara a balima tɔ ye kaba u ye gosala sogore ni kamara le ye siginibala ni fremala fasama ka bɔ yen k'a gosi jelibakɔrɔ bada la amine kɔma mankan ne san sansan dɔ amine kɔma ninnu benbakɛlen dɔ kɔrɔtɛ dɔ latigɛ k'a di a fɔlɔ ma ko kɔrɔtɛ lonkan kɛ wolonwula de la san wolonwula ne kɛra lɔnni na a tɛ bara an nɔ wa ɲɛ tɛ ko ye tugun lasi hali ni tɔw kɛ kɛmɛ na hali na ne ɲɛ kɛ mɔsini tiɲɛ tɛ ko ye cɛn n'o ko kɛ i bɛna se san 40 ma i ɲɛ bɛ bɔ i bolo parce que o kɔrɔtɛ dale yɛlɛla sanfɛ mais kɔrɔtɛ yɛrɛ b'a da minɛ a tabaga wolonwula la k'a da bɛn dugu ma dugu bɛ prêt a tabaga ɲɛ bɛ fiyɛ mais a bɛ ɲɛ ye fini bɛ yɛlɛta lase ɲɛ la ne tiɲɛ ne dugulen kan fɔ mais a tɛ kuma f'i ye dɛ o de ko n ko n bɛ sa ko dɔn kamara k'i fo dɔɔni a barika an ni ɲini an ni lɔn i n'a ɲini i kɛla an fɛ o mɔgɔ kɛliya jeli fɛlɛ n'o tɛ mɔgɔ fɔbaga ka ca wa kuma di man ka ca mais tiɲɛ de man ca ne de wali fadema dɔ dɔgɔla kɔsala a ye damala le mais ne wali fadema dɔ dɔgɔla kɔsala a barika jɛgɛ kilo 26 kanso sandeli la jɛgɛ ndirisa saya n'a minɛna o sila gungan ka telen gungan kulun to bali la mais a ɲɛ tɛ ko la wolo barata fede saya de bɛ ko duman bɛɛ ban non tɛ i ta dan ba dɔ yɔrɔ min na ne ye lɔn baji ni a t'a baji dɔ yɔrɔ dugukolo tɛ dɛ a dugukolo ni ye bɛrɛla ye dɔ mais lasi t'a dan baji dɔ jeli dɔ ko fɔ yan kɛ ka bɔ kaba gosala ma ka na se kunguju ma ka tɛmɛ kunguju la fɛn ni ba bilala ɲɔgɔn na baransan tantumantan de i bɛna tɛmɛ dɔɔnin na sogoro kamara i t'a dan ye ne dugulen kan ye a fɔlen datuma ma ye nin bamananw fɛ parce que baransan tɔgɔ le ko baron sanga buda mais bama tauri wa gbɛn danyan sɛgɛ n tɛ danyan b'an jigi kamara sɔngɔnɔ de b'an na tɛgɛ i mɔkɛ wala bilala yɔrɔ min na a fɔlen ye ma ko yan kamara i t'a dan mais ka bɔ kante dugu balandugu ma k'a yɛlɛ k'a se jelibakɔrɔ ka bɔ yen k'a sansan dɔ bada la ka bɔ bada la k'a jigin ni kulun de ka na se bago jikɔrɔni yankɔrɔ sini kari la dɛ nin dɔgɔnin ye nala mɔgɔ t'a la ye hali sini ko a ye i bɛ kɛ ya mobilitigi de kamara ni su a y'i laminɛ kana an sara i la i y'a dɔw jaabilen barika la i ba ye i ni kalenne ye 2010 muso i bɔ Gabon tɔgɔma wɛrɛ i bolo kɛ ko nin bɛɛ de mais i watɔ Gabon n'i ma basiminsan kɛ nɔnɔ quoi i ni donni dɔ bɛ na kɛ bolo i ma n wale mais i bɛ fɛn sɔrɔ de n wale kalo 3 tile 15 jelimuso min bɛ Gabon commande la o n'a yɛrɛ di yan n'a fudu an'o denkɛ kelen ɲa n ye concert local ko n bɛ selima fo kɛ hɔrɔn na Seydou barika 12 la sɔgɔmada kelen a muso Seba barika 3 millions Seba Bablo ka ɲɛ la jelikɛ dɔ kan ye Amadu Sumano ko n'o 2 millions diya ko n ka muso dɔ kɛ Naminata Sidibe a ba a fa bɔlen sigiyɔrɔlen de a fa tɛrɛ sigiyɔrɔlen dugutigi de ko n'o 5 millions diya ka tila kɛ n bila quoi Cotonou
fo fana na concert do tulonga do logola ka control soyari amale nyogo soro la ni ina kuma fonyi olu gwanya masabalo ro barika Mercedes 190 c'est la ekani nam ni trangalo la lonna la tuna fatala namu lasi woni pite woni pite e ma derike kuma srane la comme ça ka nyini ka kana nyini ne ka fo ka jama noya ma fo ngite kuma adamna tuma lasi e nyata ko le te kuma a fo ko ne de côté ko do single na fale ko ana mangurun siade kada mne la kin a singoni ni ma folo ma ubi flana ubi sabana musa fo ke kana na de lasi ne bele to me jonta nam ayi ne ba mo nyon fonyi danga dinya tere ne fa mo nyon fonyi danga dinya te ay gon na nyasi ko ni mo nyuma ndo be ni woni oni ala no na sababu be ma ke sita wolo to wale ay dama kirai ibe mo nyuma ndo re ibulo ja ko ala ki so ala tala bi te ni sababu do bebe o sababu ko ala no hiji no ware ka zo katikati la katala ka lulo na fulo dia nyemi ngono tere o kele eni telegele mori ya sababu o kono me ta ka ko telegele mori tari me ka avion bi tegenye kam blan ngata konagri musa na o telegele mori o lo ndo ifola ko ya ke saba anatola wa kemedia katla ka apartment tanye sefa wa keme mzebe si ya karobele ni tlari ka kola to amna nanzoro malla non de dépiner wulula ne te publicité fait depuis quand on ma publicité comme moi joye comme oui publicité non ni c'est quoi parce que tu as qu'on a ma mita ni jotu même ko so atuma ne so amanje men fana ten kala la suma ye kala la fin do le no fe suma kan ni kelike kala la ko do la ou bien suma kan na suma ni kon kala la ko do la ne suma kilia munu na to ambe kuma le danan min da sila min da la o tenedi ne mako suma ka bulu na fulla me ne mako te suma ya na fulla ne mako morike bulu na fulla ne mako te moriya na fulla polisi maifu oui lamelo ay te mo wadu gutare ay du bele fana na lende hal na ye dugo kana ni ndoko ye ni fana kange garde malla ba o drapeau do di la simu fesa fole kanga se ko fa adla du di le ma jara ko tere na yela ya ora yela ila mbe ka ni mo mai ti na ina rai na le la mbe no kama no fana kange no ya ye te mara ko ko so me ala fu ka krafu kinya ki kiende me mara ke sorida kinya ki tien do be mara ke sorila kinya ki tien la li mara ke sorila do non la li kembla sia imanga yara ba na demande se mo temel diablo président ne ten na la mo la re ni ma kene mi toy ay ni ma kene dia be lore ya sunno sana le fembe gale suma ya gadi be la se ko mo go ina ta li gam al ne musami kumala sunu muri ko tere men na te ikande ne chen ba bi folo nori sango sansiagle an kono mari be na ma fie o fure enu fana ma ne kanu ko ne pede di geni tendi wa to di la tendi provoka di la tendi ne tini yala to sebe na daga do ye kanu femi ngama o kuma ni mo ke sunno fure mra mra kuma ye yalo na nye mo na ta le di kono sunye na ta sali na ta jaga na ta le afga na ta hiji na ta magataga ire na tari o be ko fe na fa de bo la na ta ku na fa men na ta ke to mo la mi e horon onda mo na ta la sunguru bala dia ta bunda kun ko sebolo fesa boy o ta kuna moro fesa ba selfu o ta kuna moro dunu muli longlo dunu muli ta o ta kuido o che ni ko ma je kambe kani longlo fani banani ni ma dimi betusu longlo ngwenya la ko silite kuna horon ay o ta kuna moro ola ne ko sunno ngo kuma la ngum fo mai ba nyani ngato kuma ke bo ibi dele nyani ngato kuma ke bo ibi aglis bi nyani ngato kuma ke bo ikangono no be kuma mene kan woro fege jane saba nyani ngato kuma ke bo inenge kanga jate mene nani nyani ngato kuma ke bo inyi flavre gre rom na la mene gre ngo blo nga be kure ikangi nyi no mene saba duru nyani ngato kuma ke bo idagulo mene flo kuma mai
mina babani kona dia nya kambe fola ma lungula da abulula onda nya nya kamini bi ala yene filme la bi na ma ke konye lasika prograri Namu. fati na fo lo ko dele ya to to le nyom bu jama Namu. nonde horonge triple la ke ke fro Namu. horon muso triple la ke ye fro Namu. ko ilo ibidan kofe i muso fa Namu. ou bien i muso ba Namu. ko ilo kofe Namu. kon sutra ko don na to ni ko na fa ko ngato ko do ke ka setenye bi Namu. i tro foli muso fa ye Namu. he wotre lambe le lambe bani jamana kono lambe ka ban Namu. ni lambe bani ya kunlo Namu. parce que téléphone ma d'abord ngama Namu. neti ma d'abord ngama Namu. Facebook ma d'abord ngama Namu. WhatsApp ma d'abord ngama Namu. Instagram ma d'abord ngama Namu. a d'abord ne ko ni yesi ayira ni tesi atoyi Namu. mais kana mo ile bu aka Meche. antene kuma la sika Namu. sunno Namu. sinin do bi tam Namu. o la ne ta fe Namu. sinin do be musa tam Namu. o la ne ta fe Niye la sia barika kanai fo Namu. Ani foli ka kan. ni ye jeli kame Namu. ni ye jeli kame Namu. ko nali de la ko sanu da wari te ou bien nali fo la ko sanu da wari te o ngalo ni nsigali ma non de ni ye nago senayina Namu. ke jikala Namu. tele saba isi ke ya nyugo kenda ma ono Namu. Neche. Ay mana jeli ko ne mangame ko na mana fengula ga gele afo. mais ni ma fengaro Namu. ile iri ju ye me de nyugo kenda Neche. kamara ko barga Namu. ki to ko var Namu. kam musa jabi Namu. ori ni tem Namu. musa nyeta Namu. nyeni mbulo leka Namu. musa ntinde kente galon do ida Namu. o horonge do mulo musa fu jalo farabana Ali jalo de na san jalo de wa. asan jalo ni Namu. depuis a ne ka so ka sumai ka Namu. kana se kamiko ma ka sumai ka Namu. kana se mati 50 ma sumai ka Namu. kana se mati 80 ma sumai ka Namu. olon atamele ninjani mbori ma nonda ninjani ne tra sigisela olon Namu. Ha? ninjani Namu. yolo Kabab ni ka sura ya chonda. depuis musa wundi ka sula ta cheida Namu. ale na beni mbori ko adu sotoro nga ro ka sura muso mugo yi wosolo nyama sana Namu. musa jalo Namu. beni ye beni lo Namu. ka krane toy ka ko na lo akra mo kedala ka buri ko adu sotoro nga ro Namu. mali sabana ni ye kosana kuri mais amugo te kosana mo godi de Namu. bana ki man ni do tra kitabala de kitabala no sani kontron kri Namu. ken na kura marika predan Namu. Ne dule ngai. non de mali do so be jigitra bare si be to numero bu Namu. Namu. tiko bale no bare si be aso be la iri ju fra aborola Namu. Tiko bakle. oh tiko ba krengle ni sana tola ni ta ke flinda bili no sante na bon ko ya si na tonno Namu. tiko bare na ke tiko Namu. na Namu. ba mi ma do sulla tiko so fa Namu. kamara ari de bari ko kamar man ngaga ko kia fil na wuli nunda ko ko bre bele ko funda mbre ngo mo so ko manjaya Namu. borfen tu manja borfen flo tra auto ardi tren Namu. ke vegan la oga Namu. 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 ago ko na dia na ko tren fana tabori fembe lo ni no wa beni bulo Neche. la si ni su Ay lamene. Kabara. ka boya ko nyala tamalaka Namu. e pourtant wale tamala fana ma futa yini ne Namu. aha do boy bara ro kwa valerida Namu. aya ma futa yini Namu. anye nege sesi dama ya ta nege sesi kono fo kwa se su 4 du matin ma mi gele ma kuma fo Namu. ngongo ni fotu ne Namu. la si man ngare di Namu. ko to ko ne ba ka man ngai bla ale la ale ma sia man ngala nye Namu. ale no a nya gini fla ni man ngala bero se man ngala kete ya ma se fa orom Namu. a ke ku mi lo ne to do Namu. magoro lam nin fa Namu. Namu. la si ye na ye ane Namu. mugo ile mangan Namu. Neche. sa na le sunno Namu. ano ko je Namu. me ama je Namu. ba dia orom no Namu. andimina a ngonya lare ni ma ngonya sa ite dimi nye ni ro ma dimi fana sa ngonya fana sa dimi dibla Neche. Namu. barga Namu. non da nimsa kan la do bon ko kono Namu.
o brasa aramaji bateli ko namu 40 tobili tere namu mais ka diɲɛ jan o tobili ke tari namu ni denkɛ fɔlɔ tobili la bi ne yari ne tiɲɛ o tiɲɛ mais kan kɔngɛnɛ ka ɲɛ hɛnɛ namu kan jigi dɔ kɛ namu Sekumar tɛmɛli yɔrɔ Janaba na dumede kan senkɔrɔ ta namu wa wɔrɔ tɛna namu n tɛ fɛ ɲi fɛ namu Sekuba Tarawele yɔrɔ namu ne tiɲɛ o de nɔ digan bakɔrɔba di aw kɛ diɲɛ di yan o de la hali sisan hiji nɔgɔyalen ne ye depuis ne na bakɔrɔba lɔ n ma sɛgɛn namu y'o digan bakɔrɔba y'o fɔ walahi seribaden ni magaraden depuis n'a lɔ n ma sɛgɛn namu depuis n'a lɔ n ma tɔɔrɔ ne tiɲɛ depuis n ye lasi lɔ don min na namu dimi ma don dɔ don so dɔrɔn yɔrɔ n'o tɛ n'o minɛ ko min kɛlen ne la k'a sɔrɔ n ma lasi lɔ o ka ca dɛ namu a yeli tɛ dɛ namu k'a lɔn a kɛ rekone namu ne tiɲɛ ba Bamakɔ donsoya sigilen ɲangoya ni tan ɲini de kan namu ɲangoya ni tan ɲini namu kɛ namu hali n'i y'a mɛn ko kɛ tɛmɛtɔla madana namu i na ko dɔ yir'i muso la ne tiɲɛ i ye se min na o kan ka fɔ lasi de la Musa t'a fɔ ne tiɲɛ n bɛ sa i nɔfɛ Namu. Kamara ko barika namu ka foli bili la namu Musa kɔrɔfɔ ɲɛna o de tɛrɛ ŋɔnɔ ko f'i ye namu e pourtant ala na ko dɔ k'a ye namu o ma kɛ hɔrɔn bɛɛ ye dɛ lasi b'u lamɛn dɛ o fɔ namu namu n m'a fɔ ko kɛlɛ ni banbera tɛ namu n m'a fɔ k'i ni banbera man di ɲɔgɔn namu n m'a fɔ kɛ banbera minɛ namu n m'a fɔ kɛ banbera bila namu mais banbera mana min k'i la Namu. a wele i k'o fɔ a ye parce que i kɔ fara ɲɛna k'a i fɛ n n'o kelen fɔ falajɛ papisi n ko papisi namu k'i yira diɲɛ la namu o tɛ ne kɔ Namu. mais ka i tɔgɔ fɔ da la fɔlɔ jeli fɛ namu arapɛri bɔla yɔrɔ dɛ Namu. jelikɛ k'i tɔgɔ fɔ fɔlɔ ne de namu mais namu n'a kande dɔ bɛ kande i fɛ kojugu kande sumuna namu kande Kamara ne tiɲɛ tiɲɛ don n'o tɛ jeli bɛɛ biri fasa la mais kandi i y'a ɲamakala ne tiɲɛ ne tiɲɛ Banbira ye lasi ta de kan ne tiɲɛ hali su na a ye lafi janfa ka lafi ka ba hɔrɔnya janfa i bɛ fɛn dɔ de dɔ kɛ namu hɔrɔn jeli gosila yɔrɔ kelen pe dɔ n'i ye gosili dɔ sa i bɛ tɛrɛn namu namu hali sun n'o ye gosili dɔ o de ne se yan namu ne n'o tɛ donso jeli yɛrɛ de Namu. wa i ye donso yi lɔ namu wa i ye Bamakɔ donso yi lɔ min sogo sanna min sogotigi di i Namu. y'o lɔ Namu. fiyewu mais n'i y'a ye i gosilen latiga de fɔlen ko donso latiga namu lati ko ka ni wa mugan i k'i ta ta ko ka tɔw ta d'u ma namu k'i ta ta ka tɔw ta d'u ma bɔn jinɛ bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na a ye ne i fɔra cogo min na ni bɔ a la ka joli tɔw ta d'u ma e de b'i ta bɔ a la i mana mun di ɔ ka n ta bɔ 20,000 na awɔ ka tɔ di ka jeli to i ta d'a ma angilɛku tɔ da yɛlɛ a ma tala e ko mɔbili dilen ma yan kati kati ayi ka i hɔrɔnya k'o d'i ma ne ye ko wɛrɛ kɔ mɛ o tɛ dalili o tɛ fɔ kamera la ayi ayi dɛ o tiɲɛ namu namu bawo a na ne sɔrɔ tɛrɛn dɔ Bamakɔ dunda bɛɛ la mɛ Manden dunda t'a rɔ maninka dɔ a re ne ye maninka de namu ni n sara k'a sɔrɔ ne ma lu rɔrɔ manden siya la ko lasi dɔ ni tɛrɛn di ne ma sun wala kari la a barika samɛ sanba dira ye namu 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 ko jara maninka den namu musa misɔ dugukolo dɔ di ka to n'a ni katibugu tɛ yɛrɛ kilo kelen ko i b'a dɔn n y'o le du ka sa kolo ne tiɲɛ ne y'o ye ɲɛ la bon ale tagamasere naani de ne bolo a ma se duuru ma fɔ karan tobiri namu Faramana Musafu Jalo namu Samɛ Sanba namu jinatigi lasi namu wari ni jatigi ni lalili jatigi ni hakili jatigi ni k'i woya i la woyasi o jatigi tɛ kelen ni namu mais i bɛ min dali min na i b'o lɔ ne tiɲɛ Bamakɔ yan ni namu n'o tɛ namu a denkɛ Tigo Numuri namu Tigo b'a denkɛ Solo namu o denkɛ Numuri n'o tɛrɛn fila jan Bankɔnna namu namu yɔrɔ mɔgɔ jeli tɛ yen fɔlɔ min na dugukolo de lasi la namu ayi a caman lasi yɛrɛ de b'a danbe lɔ k'i jansa a la mais ne mago Manden siya la yanni kaba tɛ a kɛ n sɔn dugukolo kelen n'a ye Namu. n ko k'an to an fila tɔgɔ de Namu. ko ni saya tɛ rɔ n'o tɛ hali ne kɔrɔkɛ saya n'o su sɔn dugukolo la su a b'o kɛ Musa kosɔn Jelilu wa mugan de le mɛ n'a fana ta kɛra k'a ye da de a jeli ni ayi ayi dali min t'an na jinɛ i fana y'a nege ko dɔ de la komi ale ma fɔ ten an kɛ finawuri tɛ n nɔ dɛ
Tutu Kuyate. A tɔgɔ ye di Musa ye kuma fɔ. Ba min y'a passé. Ni jeliw fɔla finɛw bɛ balo. Magalu. Naam. Musa ye jeli. Naam. Sira yɛrɛ t'a la. Naam. Anw tɛ nata maa la foyi la. Naam. Ala ni ce. Naam. Ni nata don. Naam. Ɲaama ni lase tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ce. Nata hɔrɔnya dɔrɔn de. Naam. E ye delilikɛla ne ye delilikɛla. Naam. Nka e ka tila ka nin zegi ta. Naam. I ka ɲamakala yɔrɔ. Ni ce. Basi de tɛ dɔrɔn ɲamakala don a b'a ɲamakala ɲɔgɔn fɛ kuma I banna. y'a faamu. Naam. N tɛ foyi fɔ. Naam. Mais i bɛ ka taa hiji ta minɛ yanni i ka segin saga min kɛ k'i bisimila n b'a kɛ ka lase. Naam. Naam. Bilahi ne bɛ du min kɔnɔ miliyɔn 20. Tɛ tɛmɛ o kan. Ne bɛ si min kɔnɔ. Naam. I tulo b'o la. Naam. Nka lasi de y'a fɔ. Naam. Ka kɛ a kɛli ye. Naam. Wallahi. K'a faamu lasi de y'a fɔ ka kɛ a kɛli ye. Lungu an bɛ vocal kɛ an kan. Donc o la ne tɛ kuma Yɛrɛ janya. kɔni sunkalo la ne b'a wele a bɛ jaabi. Ne nin fɔbaa cayara. Naam. Fɛn tɛ ne lasi cɛ. Ne ni hɔrɔn tɛ kɛlɛ kabi Ala kan da. Naam. Parce que n'i ye maa kɛlɛtɔ la dɔrɔmɛ 20 nɔfɛ 15 ko bɛ dɔ O dɔn. ye tiɲɛ ye. Ne faden tɛ. Naam. Ne furu tɛ. Naam. A ye n kanu ɲamakalaya de la. Naam. 2004 2023. Naam. O tɛ bi ye dɛ. N'o kɛra nafolo nɔfɛ n'o kɛra mobili dɔ la n'o kɛra du nɔfɛ n'o ma sɔrɔ ɲamu i taara o. Ani caman y'a daminɛ bɛɛ taara o. O ye tiɲɛ ye. An bɛ lasiko kɛ don min na cɛ minnu bɛ yen Musa man ca koyi. Naam. Bi maa minnu fana bɛ yan maa kura ka ca ni kɔrɔlen ye. Naam. O ca ye. An bɛ hɔrɔnya de kɔ koyi. Naam. Lase a bɔra i yɛrɛ de la. Lase a ma fɔ i ɲɛkun. Non, kuma caman tɛ na bilen Banbela. Kamara. O de la n y'o layidu ta ne tun bɛ taa Kucala bi de. Naam. N ko n tɛ taa Kucala e ka ɲɛnajɛ min bɛ yan. Naam. N ye layidu min ta ni Ala cɛ saya de b'a bali. Naam. K'a sɔrɔ ma halala du sɔrɔ n bɛ sunkalo kɛ Segu. Naam. Nka Ala kɛlen ka latigɛw kɛ sunkalo bɛ kɛ yan seli bɛ taa kɛ Segu. Naam. N'a bɛnna don de ma n bɛna kunbɛ yan nɔ yanni saya don cɛ. Naam. O layidu b'anw bolo. Naam. O tɛ kɛ ko lase ka du don o tɛ kɛ ko lase ka mobili di hali n'i ma foyi d'a ma diɲɛ kɔnɔ nka Banbela nin o wasara. Naam. N'o tɛ maa dɔ bɛ yen ni jinɛ tɛ yan nɔ min bɛna a ka so a man jan o. O ye tiɲɛ ye. An bɛɛ bɛ yan ye dalilikɛlaw la jinɛ lase tɛ yan min bɛna a ka so a man jan nka ne yɛrɛ tɛna lase yɛrɛ ɲɛna. Ni ye tiɲɛ ye. Ne yɛrɛ Banbela tɛna lase ka so ne ye nako 100 kɛ i b'a sɔrɔ nako 80 b'a sɔrɔ lase tɛ yen. Naam. Naam. n bɛna a ba de lajɛ ka taa. Ni ye tiɲɛ ye Banbela. bilahi n bɛna a ba de lajɛ ka Ni ye taa. tiɲɛ ye. n'i ye diɲɛ di maa ma a bɛ tɛmɛ nin kan wa. Naam. Kamara. Don min na n n'a lɔ k'a y'i fɛ. A tora Abidjan jelikɛ dɔ taara a deli. Naam. Jeli dogoli tɛ dɛ sosobala y'a tigi bolo. Naam. Kanuma wele dɔgɔnin. Naam. A ye wala deli la. Naam. A ko n y'i sɔ terrain na. Naam. Lasi. Naam. O in nana. Naam. A ye ne ɲini. Naam. Mara ko ne ma ko i jatigikɛ n'an sɔ terrain na. Naam. K'an b'a fɛ ka taa. Naam. U ye guitare ta, ka batterie ta, Naam. ka piano ta, Naam. ka boîte programmation ta. Naam. Ayi do a fɛ k'e don ko dɔ n t'o dɔn dɛ. Naam. Ba ne ni Lasi tɛ ɲama ne wolo. Naam. Lasi baara min na ne wolo. Naam. E kan quoi? Naam. Alors ne ye Fantamadi Naam. Janginɛ. Naam. A nana terrain ni min ma. Naam. A nana. Naam. U ye minɛn branché. Naam. Lasi ma fɔ k'a tɛ branché a courant na k'a tɛ jelikan fɛ dɛ. Naam. Mais a y'a sɔrɔ Lasi ya ba la taga waati selen a wala min na ba la fana ne t'o dɔn de. Naam. Wa o kuma fana tɛ ne n'a tɛ. Naam. A ko Musa. Naam. Ne na dugukolo min ni yan n'a fɔra ko bɛɛ kana sumu sigi ne da la n tɛna baara kɛ a fɔ i terikɛ ye k'a ye quoi k'a ni dɔ min fana la ɲɔgɔn fɛ ko n y'o sɔrɔ terrain na mais n tɛ fɔli ko don ayiwa. Naam. Non ni min ba i ba. Mais lu min nɔ. Naam. E ye zigiri ninnu ta ka na. Naam. A ma kuma ne ye dɛ. Naam. Mais a ye mobili di de k'e kana ma. Naam. A k'i cɛ mobili la kari ninnu ma. Naam. Ba mɔgɔ tɛ malo fɔbaga de bɛ malo. O ye tiɲɛ ye. O de la o don a n'a lɔ ne n'a lɔ k'a y'i fɛ. Naam. O don de fana ne y'i minɛ. Ni kɛlɛ bɛ yen o tun tɛ kɛ. Naam. Ni jafa bɛ yen Naam. o tun tɛ kɛ. O ye tiɲɛ ye. Ni juguya bɛ yen Naam. o tun tɛ kɛ. Naam. Mobili ko tɛ a kɔrɔ. Naam. N'o tɛ Narikɔrɔ ko mobili ye sodafara de bɛɛ bɛ don a kɔnɔ don dɔ kɛ diɲɛ ra. Naam. Mɔgɔ ka bɔ soda de. Naam. Téléphone ye kari mɔnɔnɔ de bɛɛ b'a sɔrɔ. Naam. Kamara ko barika.
ajale ne digito tɛ lasi yɛrɛ bɔ o tɛ kɛ a misi n'a malo n'a fɛn bɛɛ a bɛɛ lasi kun yan k'a ka joliden ninnu bila ka finaden ninnu bɔ ko a kamara ko ala k'a mɛn anw kɔrɔ ne n'a jɛra don min mɔgɔ ma lasi yira ne la dɛ ne yɛrɛ de taamana ka lasi ɲini Dawuda kun o don ne bɛ n sen na o dogo jatigi 5 tɛ ne bolo Bamakɔ yan ko ne bɛ se ka min deli min bɛ fɛn ne na 2010 ni ɲinan cɛ caman tɛmɛna a kɔnɔ a ye terrain 2 di yan ne ma ne kelen dira Dubabugu taara foli k'i ye kelen dira Bamakɔ yan min dira Bamakɔ dira 2011 ka se ka terrain fɔlɔ-fɔlɔ di ma 2011 a kɛra o di Kanama Musa Denkɛ teri an ye ɲamakala ye an ye ɲamakala ye n'i bɛ ɲamakala kɛ aw n'a ɲɔgɔnnaw de kan ka ɲamakala ɲinabali jeli tɔ ye jɔn ye Finaburu bɛ yan ɲamakalaw donni ka yaji Finaburu bɛ yan i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn ɲamakala donna lasi kan a y'i jigi tugu jinɛ jɛlɛfɛn sigilen bɛ yan dɛ Kanama Musa Denkɛ Kamara ayiwa a diyara Jeli Mamɛra n bɛ don lase ka don i bɛ i b'a fɔ an jatigi ko an bɛ don min kɛ ala k'a mɛn anw kɔrɔ ala k'a mɛn anw kɔrɔ ne ye kasɛti fɔlɔ ta 2011 a m'a fɔ kasɛti ta dɛ n yɛrɛ de taara ta ni n yɛrɛ ne ye ɲamakala bɛ don studio la ka kasɛti ta i jatigi ye a m'a f'i ye ka kasɛti ta hɔrɔn kama de a m'a f'i ye gan b'a la de danna de b'o kɛ Burama Kamara mɔden Kamara barika ale de an ka saki bɔ Ponti la Bamakɔ yan Kamara barika Bamanankaw Musa Salif ye présenté ne yɛrɛ wulila k'i jɔ k'i présenté o ye président de ne bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o an ye ɲɔgɔn lɔn fo bi bɛɛ labilala ou bien ne b'a fɔ ko lasi a ka di ne ye ne b'a fɔ de ko lasi a ka di ne ye i lanbe kɔnɔ an k'a kɛ tan ba ni ko nana i lanbe ko nin n y'a deli siɲɛ kelen a ko Musa mobili kɔnɔ nin man ne ye parce que mobili nin n ma ba ye mɛ a ma di dɔ ye ne t'e sɔn fɛn dajagali nana fara la n ko lasi a di yan a ko a ta n'a bɔra dɔn ne ma deli wa depuis kan fana n'a bila ɲɔgɔn fɛ a ma deli ka n bolokɔrɔ bila ayi ne la sara o si man bɔ lo min dɔn maninka dala de le ka diɲɛ Bamakɔ bɛɛ dala de ko Musa Kuyate fa sale k'a kunsi yan suko tɛ dɛ a kunsi yan lasi kelen n'a karanden ninnu de bɔlen yan quoi bana se y'i sɔrɔ ye ala ka hinɛ a la mais a ko presse kana k'ale fasala ma dɛ k'ale ye yanka ye ne ba yɛrɛ kɛ mana sɛsi ta ka na ko ma k'a to tan ta k'an b'an sigi ne ka sɛsi kan parce que o bɛɛ wele kan ko ba wele ma taa jama ye hali sini maninka y'a fɔ la ana kan sɛbɛden 5 le nin ya sɛbɛden 5 bɛɛ tigi kɛlen fɛn dɔ de bi o la kunu asini su dɔn ko sɛbɛ feerela ni daludila tɛ kelen ni dɛ nka i kana mori kɛ kelen dɛ ne ma mɔgɔ tan dɛ ne fa bɛ sa don min na lasi n'a ka kalandenw de donna san kɔnɔ dusu kɔrɔ plaki V 26 M2 mobili Kamara bɛ se a ma bilayi u ɲɛsin a bilala angulabu fana kana kara a d'a ma fana ko dɔ dɔ fana to so la hali ni tɛ lu dɛ n'o ma o tɛ min mara i bɛ se n'o tɛ tulonko jeli san y'a tiɲɛ tɛ dɛ bini a ye bɛɛ ta dɛ kɔli lon ka tile na la fana n ko fɔ n ka se yen ɛnu ne kɛ mina mobili kura 2 di ka tila ka kura 14 di ma kɔrɔ Bamira Bamira n t'o kalama
ci dɔ yɛrɛ donna ne da ko ne ka n'o fɔ a ko ne nana ko n k'o f'i ye ko ne kɔni b'a la fiyewu an ka kɔrɔbiyɛri t'a fiyɛ ko n bɛna kɛ o sofɛri an b'o fiyɛ kɔrɔbiyɛri a sinon muso tɛ sɔn k'o fɔ ale bɛ kuma diya a muso de y'a fɔ